Bonjour à toutes et à tous et bienvenue sur notre plateau Seko ani Donko Kene. Bi an nana kunun Amadou Kone fe. Laturu filɛ minnu yirida pour que yɛrɛ ka se k'a faamu. Seju min filɛ nin ye, Seju tasuma Valeri ɲɛ b'a la o ye D de ye. A fiɲɛ Valeri o bɛ bɛn 7 de ma. A ji Valeri o ye 0 ye. A bɔgɔ Valeri o ye 8 ye. I bɛ na ne jate bɔ sisan. 17. Est-ce que 17 laturu? Bonjour à toutes et à tous et bienvenue sur notre plateau Seko ani Donko Kene. Nga foli be bela jele mogo ni klobana ni wakati la mogo ni nyewana. Ambi fo ki wale nyumando Seko ani Donko Kene nano. Bi anana kunun Amadou Kone fe. Amna Amadou Kone nyininga. Amadou Kone join. Amadou Kone doningala do. Abe doninge sira jumenga. Amadou Kone bi da do donna doninga fanyana. Gogo donin tieni no. Mais ko doni nyuma be alibi doni nyuma me Amadou bole Amadou bini da do ko doni na ka fayana donc yano che ambe foli bla Amadou yera la. Assalamu alaikum Amadou. Alaikum salam simu ba dan sokani ko ani tan sisi I connaît ba nti Amadou amena bi Amadou Kone ni abe kunun Amadou Kone yere join. Bon assalamu alaikum yana nga do foli la ambi foli ke lamani kele jekulu bela jelen min bi Mali kono ani Mali ko ka ni Senegali ko fe ami bela jelen fo ka be barka gini ka do gini an fana mbo fe ka ala fo kala kira fo o temelen ko fe ne mo ko ne re bora malla ka si Senegali ngora kana sigi kunu ne ngora la o nyina ne santan ni wolom lay tengi ko ne ngora ni alama basi baraka me ñoo fede ko ni ale 100 ans ani wolof la tengi kunun kon nana ya no donc doningala ko ni mana sigi yoro kele san joli ni be alibi alisa ini sigira mo beneno parce qu'il be tienne kan sinon ni tunte tien kan si ça ma soro I borin donc Amadou Kone erebe doni sugu jumeni doni jumenge ko sugu jumeni jumenge bara kon nana ne bi ko chamanke ne ka bara foro ku mayre we laturu de ne bi se garsike bara ka laturu kono mbi se ka mogo karabaga di mogo la turu kono mbi se ka ko min fana menani ka faga la turu kono abisa la turu kono mbo don ko sobe bon mi barake ala to ko fana mais la turu yere de nga basé bi Amadou bina na kuma na nye livre fla kan ani la turu kono na parce que doningala munun be no ulu ba foko la turu e so den temps an woro e hakila Amadou bini da mako la ko fanyina wa fa na ko la turu dimiso ni je ne sais pas so chama bala mais Amadou bini da maka la turu développer anye folon yana nga soro ka do kuma konnana oni ni ngoro bi entro o ko la turu yi sotan woro tiendo la turu sotan woro we la turu magandugo we la turu barosoy mais la turu mago nyoro tlu sotan turu yi sotan woro de la turu mago yore sotan wolonvla an sotan siginandi odun ti mago bolo Senegal an Amadou Kone te la turu yere ka jamne ga fo ba fo ko nin kelemi la turu kono ko garsike kelen ba kono dien gelen do nimina o nin keleni garsike fana dien garsike kelen ne dien badu kelen ne minte nin tan woro de la turu kono garsike tan woro ba kono badu tan woro ba kono faso tigi tan woro ba kono de nyogon tan woro ba kono dimi tan woro ba kono furu tan woro ba kono bana tan woro ba kono sra tan woro ba kono masaya tan woro ba kono jigiya tan woro ba kono juguya tan woro ba kono siyoro tan woro ba kono nafolo tan woro ba kono kenen tan woro ba kono ko laban tan woro ba kono wodi be la turu den keme fla ani biduru ani woroma donc la turu den fen be no abetan ani woro be la turu so konnana wodi be la turu den keme fla ni keme fla ani biduru ani woroma donc ça no ebe o développer anye ne be se ko développer ay cuka mina ça parce que ni ya jati ne ka fle ko la turu dembe la turu ko jinati kene soro la turu jina ko ni amogo ko yere ne madala ça parce que la turu jina ko de ko la turu dafa bali seju akuri kuru duru ni dorme duru de mo flam ko atlan nyonga ci ak lan ko be geleya o donc wode la turu jina ko sige Musa ale la turu de mi mo do mais la turu de mi do akuri kuru segi ni dorme segri mo flam ko atlan donc be nan sorara la tour dafa bali wodi la tour jinaay nte la tour be baka 15e maison soro sauf seju kel nota 15e maison soro mudé seju bla ni yara da folo ban ça parce que amit la tour da anti la tour den don anti so don ni duma la tour so don kad la tour den don et sika comment ça parce que la tour nafa de bi la tour da degunde fana bara comme arama dem chokamna
bo dogo n'a fɔra ko laturu den so 16 bi laturu kɔnɔ o man ɲi ka bali mɔgɔ si la sabu kama o y'a kɛ 16 ye n'i nana ni so ra seju de bi laturu ni so kɔnɔ mais seju yɛrɛ mago a ka furu sara a ka communication a ka bɛn so a ka jɛɲɔgɔnya so o de bi bɛn lomarabilen ma donc ni seju bi laturu da ni furuko laturu da adamaden ye ni seju ye nin sɔrɔ i mago bi lomara de la immédiatement ni lomara tɛ yen dɔrɔn o furuko ka tɛ yen n'a tɛ yen dun i bɛna ɲini cogo di est ce que a bɛna kɛ wa a tɛ se ka kɛ o bɛ sɔrɔ ka ɲini dogo de la i bɛ dunan gosi jatigi la donc n'i t'o dɔn i tɛ se ka laturu dɔn donc laturu kuma ka ca fo ka dama tɛmɛ n bɛ se ka min fɔ yen nɔ o ko la bon seju ka furuso den o de ye lomara ye adama ka furuso den o tɛ lomara ye dɛ o ka furuso den o de fana ye alimagosi ye alimagosi fana manaju ka furuso den o ye alahu taala ye alibayɔrɔ ka furuso den o bɛ bɛn masa solomana ma ainsi de suite laturu minnu tɛ de fo sigiyɔrɔma 16 o kama n'i ko laturu nin 16 b'a kɔnɔ sabu nin 16 de munumunu laturu kɔnɔ ne k'e ka laturu sɛnsɛn sisan ni seju nana nin na a bɛ kuma min fɔ ani lomara nana nin na a bɛ kuma min fɔ kelen tɛ donc seju bɔra a ka so lomara nana seju ka so o t'a yira ko lomara ta ye seju ka so ye dɛ aw filɛ ne ka so yan bi o mais ne a ka so tɛ yan o a nana ne nɔfɛ est ce que n'a kuma ne sɔrɔ yan kɔrɔ dun a tɛ taa so mais ni su kɔrɔ k'a to yan kɔrɔ hali ne bɛ yan kɔrɔ a bɛ sɔn ka si ne ka so kɔnɔ a tɛ si ne muso fɛ kɛrɛfɛ o ko donc min nana i ka du kɔnɔ ni ta i ka du ye kelen tɛ donc laturu bɛ munumunu ten de o sira de kan laturu den bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ so dɔ kɔnɔ a nana fɛn dɔ de y'ale bila yɔrɔ la c'est parce que ni mɔgɔ yɔrɔ dɔ sababu dɔ de y'a se yan kɔrɔ e terikɛ min sigilen filɛ i n'a nana ɲɔgɔn fɛ yan kɔrɔ e sababu de y'a to a sɔrɔ ne ka so yan kɔrɔ bi ni sababu kun tɛ se a bɛ se yan kɔrɔ wa ko donc n'i ka so bila ka taa mɔgɔ dɔ ka so dɔrɔn kun dɔ de b'a la bon ko nin dara kun min kama ko nin kun nin de ye nin ye quoi laturu bɛ kuma o de kan o kama laturu ma dɔn adamadenw bolo o ma so dɔn surtout laturuden ma donc n'i ma so dɔn i tɛ laturuden dɔn n'i ma laturuden dɔn i tɛ se ka mɔgɔ ɲɛ kɔnɔ i bɛ baro i bɛ da sago de fɔ an dun bɛ laturu baara de ka yira k'a fɔ ɲɛna i bɛ se ka laturu baara i ma ba faga laturu baara i ma saga faga laturu baara i ma misi faga laturu baara i ma woro jeni ka laturu baara k'a sɔrɔ i ma saraka jugu bɔ c'est parce que laturu yɛrɛ bɔra fɛn min na laturu ye ala ka fɛn dilannen de ye laturu bɔra tigɛ kumaden nin de kɔnɔ nin filɛ nin ne nɔni bɔgɔra san ka gosi a bɛ sɛbɛn a kan ko alahu ala dun de ye adamaden dan k'a kɛ adamaden tigɛ kɔnɔ o kama n'i bɛ laturu da i b'a sɛnsɛn n'i bɛ laturu da a kɛra komi i bɛna arakan 2 jɔ ka seli ala ye i ti kuma i ti foyi kɛ i ma ɲi ka misigi lamɛn n'i bɛ seli la i ma ɲi ka dɔn kɛ n'i bɛ seli la i ma ɲi ka baro kɛ n'i bɛ seli la n'i bɛ laturu da i ti kuma fo ka laturu ma tigɛ k'a ban pewu ka laturu wolo ka ban kuma min ka di o tuma na i b'a fɔ o tuma laturu de b'a fɔ ɲɛna ko n fɔ ten ko ne bɛ kɛ ten de laturu dala ma ɲi k'a da sago fɔ laturu de b'a fɔ ko n fɔ ten n'i ne fɔ ten dɔrɔn ne bɛ ten o de man ca an bɛ jamana min kɔnɔ komi don min na komi bi ko donc n'i ma kalan kɛ i tɛ se ka ninnu si dɔn o ye n ka kuma kun fɔlɔ ye fɔlɔ ba. Ini ko ini ta ini sisi vraiment kuma ɲana Amadu y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan n'i bɛ fɛn fɛn na diɲɛlatigɛ la n'i bɛ fɛn fɛn kɛ a kalan i ka ɲɛɲini i ka ɲɛdɔn donc Amadu Kɔnɛ ko ko laturu da k'ale tɛ sɛ bɔnɛ a nin na ale tɛ bagan foyi bɔnɛ a nin na k'a fɔ ko ka laturu saraka ale bɛ laturu baara ka sɔrɔ olu si ma kɛ parce que n'i y'a jateminɛ a ka kuma jamanaw bɛ yen a tɛ ku i la i ka bagan faga ye donc olu dun fana mago bɛ ka ɲa laturu la donc Amadu e yɛrɛ laturu nin c'est à dire dɔnniya min b'i la laturu kɔnɔna na e y'a sɔrɔ cogo di ani y'a kalan yɔrɔ jumɛn ani yɔrɔ jumɛn. laturu dɔnniya min bɛ ne na ne ye laturu kalan c'est parce que ne ye jamana 32 yala laturu sira kan ne taara Egypte yɛrɛ ni laturu den kelen yɛrɛ bolo Egypte i bɛ se ka kaso kɛ san 5 ou bien san 6 laturu tɔ min hakɛ min yɛrɛ bolo dɛ i b'o san hakɛ de kɛ kaso kɔnɔ par exemple ni seju den kelen yɛrɛ bolo i bɛ tugu san 5 ni lomara den kelen yɛrɛ bolo lomara kuru 7 i bɛ san 7 kɛ kaso la c'est parce que f'i k'a développer k'a fɔ olu ɲɛna lomara ye mun ye seju ye mun ye ne ye laturu ɲɛɲini ka taa fo Inde jamanaw kan ka ɲɛɲini a na mais kana laturu yɛrɛ fanga sɔrɔ k'a dɔn ko laturu bɛ se ka mago ɲɛ k'a sɔrɔ ba ma fagara siɲɛ ma fagara n'o y'o sɔrɔ n karamɔgɔcɛ bolo o de ye Kisuma Jara ye a ka livre filɛ o de ye livre nin dilan o b'a fɔ nin livre ma ko livre spécial Cɛ Marifa ni kɔrɔ de ko laturudabaga minnu bɛ galon tigɛ k'an ka marifa jɔ u ka galon na k'a ci olu ka bɔ yen minnu bɛ se ka ko kɛ olu kana ko kɛ donc ne laturu kalan ne ka laturu kalan sira ka ca fo ka dama tɛmɛ mais ka laturu baara ka nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ ne y'a sɔrɔ Kisuma de bolo. A y'o mɛn dɛ ko ni livre ni min filɛ nin ye Cɛ Marifa de Cɛ Marifa mooy fɛtɛlu k'i dëgg wini d'ailleurs a ye ɲi fɛn quoi donc Cɛ Marifa ale bɛna an bɛ tila hali bi an b'a fɔ a bɛ tila ka na o
o ɲɛ yira na kosɛbɛ a bɛna kuma an kan ni tiɲɛ marifa nin ye a bɛna dɔɔni fɔ an ye o la Amadu Kɔnɛ kunun kɔnɔna na yan nɔ n'Ala sɔnna ma n y'o de fɔ n ko bi seko ni dɔnko kɛnɛ na a tɛ kɛ basi ye k'an n'an bɛ dɛsɛ an bɛ yan bi aw bɛ dɔɔni de ɲini ani seko ani dɔnko bi n'Ala sɔnna ma a bɛ dɔɔni kuma mɛn ko n'i taara dɔɔnikɛla fɛ yen a kan ka dɔɔni kuma de fɔ i ye donc an bɛ Amadu Kɔnɛ fɛ yen bi m'a dɔn nimisa t'o la aw minnu tulo b'an na aw minnu ɲɛ b'an na nin wagati la aw bɛna dɔnniya fana caman sɔrɔ nin kɔnɔna na Amadu taara yɔrɔ caman ka taga dɔnniya kalan mais a yɛrɛ ye a ka dɔnniya laturu nafama sɔrɔ min na o y'a fɛngɛ a karamɔgɔkɛ Kisima Jara donc vraiment hali bi an bɛ Kisima an m'an profiter k'ale fana fo kosɛbɛ k'a dansɔgɔ k'a ni ko depuis Bako Jikɔrɔni ni Bamakɔ yen nɔ an b'a fo kosɛbɛ k'a waleɲuman dɔn k'a ni ta k'a ni sisi k'a fɔ ɲɛna ko a kɔni kɛlen don ka Dakarikaw kunnawolo yan dɛ parce que min b'a kɔ yan nimisa t'o la fiyewu donc kɔfɛ an bɛ tɛmɛ hali bi an bɛ Amadu ɲininka a donnen domuni kɔnɔna na a gɛlɛya tan tɛ a difficulté tan tɛ donc a ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ dɔnni kɔnɔ a n'a ye lafiya jumɛn sɔrɔ dɔnni kɔnɔna na bon alhamdulillah hali sisan n bɛ Ala tanu o la kosɛbɛ baara o baara n'i y'a kɛ degun baara n'i y'a kɛ fana hɛrɛ baara an ka baara ni a janfa de ka bon a janfa fɔlɔ tɛ foyi ye i b'i ni mɔgɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn dɔn i b'a tigi dɛmɛ a tigi bɛ kunnawolo sɔrɔ ou bien a bɛ sira sɔrɔ o bɛ tila ka kɛ i jugu fɔlɔ ye bon ne ka baara degun yɛrɛ bɛɛ kɛra o de ye ne yɛrɛ fan fɛ ne ye mɔgɔ minnu dɛmɛ ka dɔw bolo don laturu la ka u kalan laturu la o ye fɛnw sɔrɔ ka kobabaw kɛ mais jugu t'olu la bi ne tɛ bon ne ka ko fɔlɔ degun ye mais ne bɛ Ala tanu o kan fo ka dama tɛmɛ mais k'a kɛ ka fierté yɛrɛ sɔrɔ a ka hɛrɛ sɔrɔ a la ni ne ni laturu masa 20 sigira ou bien laturu dɔnbaga 20 sigira n'an ye baro kɛ a bɛ to ne taara o ye ne ka fierté ye fɔlɔ parce que n ye fɛn min ɲɛɲini n y'a kalan ka dɔn sabu Sénégal yan an bɛ don min na komi bi ni Ala ta bɔra la ni ne laturu fɔ ka bila yɔrɔ min na dɛ a danna ye de a tɛ wuli ka bɔ yen non siga t'o la e ye laturu dictionnaire yɛrɛ ye koyi n sɔnn'o ma fiyewu i ko sabu ne ka karamɔgɔcɛ min filɛ nin ye Kisima Jara ni livre 1 b'a bolo 2 b'a bolo fo livre 10 ni livre 6 de a 7nan bɛ yen a 8nan bɛ yen a 9nan bɛ yen a 10nan bɛ yen laturu den o ma dɔn adamadenw bolo laturu den kelen in nafa ye mun de ye sabu laturu den kelen tasuma b'a la fiɲɛ b'a la ji b'a la bɔgɔ b'a la bon tasuma 4 de bɛ laturu kɔnɔ tasuma qualité 4 o bɛ laturu kɔnɔ fiɲɛ qualité 4 bɛ laturu kɔnɔ ji qualité 4 bɛ laturu kɔnɔ bɔgɔ qualité 4 bɛ laturu kɔnɔ n'i ma kalan est-ce que i bɛ se k'o dɔn wa o b'a fɔ ma ko laturu so 10 ko bɔgɔso 4 ko jinɛ 4 ko fiɲɛ 4 ko ji 4 o de bɛ fɔ i ɲɛna mais laturu den kelen tasuma b'a la fiɲɛ b'a la ji b'a la bɔgɔ b'a la donc o sigiyɔrɔma joli de bɛ yen 4 sigiyɔrɔma 16 o ye joli ye i y'a dɔn o ka ca o donc 4 sigiyɔrɔma 16 o bɛ bɛn 54 de ma donc n'i t'o dɔn est ce que laturu min kɛ ka baara tasuma na e b'a baara tasuma na cogo di fɛn min kɛ ka baara ni ji ye ne e y'o baara ni tasuma ye a bɛ sa waati sa o donc o kama an ye laturu kalansara de kan an ɲɛ yɛlɛla ka bɛn o de ma laturu bɛɛ ka ɲinifɛn soden bɛ yen laturu bɛɛ ka furusoden bɛ yen laturu fana ka nafolosoden bɛ yen mun kama e animateur de ye ne ye soma ye ou bien ne ye mori ye e ka sɔrɔ a dépendre o kalasara de ma dɛ ne dun ka sɔrɔ a dépendre don ne ka dɔnko de ma tile kɔnɔ ne bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ e bɛ san kɛ e t'a sɔrɔ n'a dun fɔra k'an bɛɛ garisɛgɛ ye kelen ye est ce que o kuma ye tiɲɛ ye wa non siga t'o la fiyewu ne yɛrɛ ma sɔn o ma fiyewu k'a fɔ ko bɛɛ garisɛgɛ ye kelen ye o ma nɔgɔn tiɲɛ yɛrɛ la parce que hali du kɔnɔna na i ni mɔgɔw bɛ yen u bɛ fa kelen ba kelen mais bɛɛ garisɛgɛ tɛ kelen ye donc baarakɛyɔrɔ fana tɛ yen mɔgɔw bɛ yen bi fɛn b'i kun ka tɛmɛ o kan olu wolola i ɲɛ diɲɛ nin kɔnɔna na donc n b'i ka kuma o siga t'o la fiyewu o donc k'a fɔ karamasina ma k'e wolola ne ɲɛna mɔgɔ b'i wolo mɔgɔ dɔ ɲɛna ka tila tugun ka mɔ a tigi ɲɛna ka fɛntigiya k'a tigi ɲɛna ka tila k'a tigi mara bɛɛ ɲɛna tuguni o ye Ala ka ko kɛlen de ye an ka président min sigi filɛ Macky Sall a wolola dɔw ɲɛna yan kɔrɔ an ma tila k'o ka président ye an ka karamɔgɔ tɛ minnu y'a kalan an ma tila ka coup d'état kɛ a kɛ président ye kɔrɔ an ma bɛɛ mara yan kɔrɔ est ce que mɔgɔ min ko k'a wolola bɛɛ ɲɛna kɔrɔ k'a ma kɛ président manamana kuma t'o ye ko donc dɔɔni sira ne bɛ min yɛrɛ fɛ min ka gɛlɛn ne bolo an ka baara nin taabolo kan a ye denmisɛnninw to u ka kalan kɛ mun foyi de tɛ karamɔgɔ tɛ dɔw yɛrɛ la n ye karamasina ye a bɛ somaya kɛ a diyara ne donna somaya la mais fɛn ɲɛɲini i b'a dɔn i bɛ fɛ ka fɛn min kɛ n'i y'a dɔn k'i bɛ lafiya i tɛ mɔgɔ wɛrɛ degun mɔgɔ wɛrɛ fana t'i degun est ce que minnu parce que u b'a fɔ souvent ko hali an ka wotoro pusela dɔw de bɛ bɔ Mali la dɔw tun ye wotoro puselaw ye dɔw yɛrɛ tun ye
fɛn wɛrɛw de ye mais n'u nana Sénégal yan nɔ u b'u yɛrɛ kɛ dɔnikɛlaw ye fo ka na dɔnikɛlaw tɔgɔ tiɲɛ Sénégal yan nɔ bi sinon fɔlɔ ni tun ko Sénégal ko dɔnikɛla surtout n'a fɔra ko malien tiɲɛ yɛrɛ la hali ni ko 1 million i mana wari fɔ a tun bɛ d'i ma mais an bɛ don min na komi bi n'a fɔra k'i ye malien ye u bɛ siga don i ka ko la mais dɔnikɛla minnu n'o y'a sɔrɔ olu bɔlen don jamana kan ka na Mali tɔgɔ tiɲɛ jamana kɔ kan wali jamana kan e bɛ message jumɛn di olu ma